bi an be tarata donna jouer kalo tile 28 an balimaw a bisimila ma lakcuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ kunun tɛnɛn don jouer kalo tile 27 mali jamana ɲɛmɔgɔ president Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni tun bɛ sigi ka kuma kɔni na bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ n'an ko ma nazarakan na ko visio conference o sigi ka fɔ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na u ka se ka kuma mali kɔni lahalaya kan ale ni ka se ka fura kɔni sɔrɔ mali gɛlɛyaw kɔni na an bɛ wagati min na i ko sisan o sigi ka fɔ in kɔni kɔnɔna la ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni jateminɛw kɛ ni ka sɔrɔ ka hakilina dɔw kɔni ta o hakilina ninnu kɔni dɔ ye mun ye wasaden 31 ni a yirala ka fɔ ko olu kɔni ka sugandili o ŋunuŋunu kuma kɔni cayala ni ka olu kɔni bɔ wasaden bulon kɔnɔ ale ni kɔfɛ o wasaden ninnu kɔni bɔra sigida minnu kɔni na ni ka tila ka segin o kalafiliw kɔni kan walasa a ka se ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ min kɔni sugandila o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ale ni cour constitutionnel ni o kɔni ye an ka sariya sunba ale kɔni lakɔlɔsibagaw ye ni ka o maaw kɔni yɛlɛma ni ka maakuraw kɔni sigi olu nɔ la ale ni fɛnɛ ni ka gouvernement kura kɔni sigi ni an ko ma ko gouvernement d'union nationale ko ga ko sɔni o sigili kɔni cɛ ko ministri damadɔw kɔni bɛ yen nɔ ko a ka kan olu kɔni ka sigi ni o kɔni ye an ka kiriko ministri ye ale ni wariko ministri ale ni lakana ministri fila ale ni marabolo kɔni ministri ko ka olu kɔni sigi teliya la ko sɔni gouvernement d'union nationale o kɔni ka sigi u y'a laɲini fɛnɛ ni ka accord d'Alger ni ka o kɔni labaara ale ni fɛnɛ ka jɛkulu sigi jɛkulu min kɔni ka baara bɛna bɛn sɛgɛsɛgɛli kɔni ma ka taa fagali minnu kɔni kɛla jouer kalo tile 10 a tile 11 ale ni a tile 12 walasa cogoya min na tɛgɛ kɔni bɛ se ka da o ko kɔni kisɛ kan maa minnu kɔni kan ka ɲangi o ko la olu ka ɲangi ale ni fɛnɛ ka jɛkulu kɔni fɛnɛ sigi sen kan ni hakilina minnu kɔni talen filɛ nin ye jɛkulu min kɔni bɛna olu lawaleyali kɔlɔsi ale ni fɛnɛ ka ɲangilibere kɔni ta mɔgɔw kama mɔgɔ minnu kɔni tɛna sɔn ni hakilina ninnu kɔni labatoli ma ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni y'a laɲini fɛnɛ mali jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ u ka labɛnw kɔni sigi sen kan ka dɔ fara cɛsiri kan walasa cogoya min na Sumahila Sise ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka ye cogoya min na ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka fɔ ko ni hakilina minnu kɔni talen filɛ nin ye ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka lawaleya sɔni jouer kalo tile 31 kɔni cɛ kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ale ni mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ka sigi ka fɔ kɔni kɔnɔna la hakilina minnu kɔni bɔr'o la M5 RFP mɔgɔw olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni hakilina ninnu kɔni tɛ olu fɛla ko ye o sababuya la M5 RFP mɔgɔw ni olu kɔni ye jɛkulu ye fanga sinamatɔn caman kɔni bɛ se ka jate jɛkulu min kɔni kɔnɔ olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ko hali bi an bɛ wagati min na ko u kɔni ma olu hakilina faamuya ko wa fɛnɛ ko u ma olu jɔrɔ la ko kɔni fɛnɛ dɔ maliko la ko o sababu la olu kɔni ka nin mankan ninnu kɔni ko a tayɔrɔ kɔni ka jan ko wa fɛnɛ ko a kɔnɔ ka dun ko o tuma la ko olu kɔni bɛ mun kɔni laɲini o kɔni ye ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni de ka walan sɛbɛn ale ni a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni filɛ nin ye ka laɲini minnu kɔni kɛ ko o kɔni tɛ olu kɔni ka bana furakɛ ko hali bi olu kɔni bɛ u taabolo kan ni o ye murutili baaraw ye ko wa fɛnɛ ko u kɔni b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko mali kɔnɔ ale ni mali kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a jeniyɔrɔ fi ni murutili baara ninnu kɔni na ko fo ka taa fɔ wagati min na ko mali kɔni bɔra ni gɛlɛya ninnu kɔni kɔnɔ o sababuya la M5 RFP mɔgɔ olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ fɛnɛ ko u bɛ nin kɛlɛ ninnu na ko u ma ɲina Sumahila Sise yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ ni ale kɔni fɛnɛ tununa kabini marsi kalo tile 25 ko u ka laɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ ye walasa o kɔni bɛ se ka segin so cogoya min na kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Ntelit ni ale kɔni bɛ Gao marabolo la a yirala ka fɔ ko jouer kalo tile 26 karido ko jatigɛ wale tabaw ko olu kɔni tununa ni musoman 10 kɔni ɲɔgɔnna ye kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko karido Ntelit kɔnɔna la ko jatigɛ wale tabaga dɔw olu kɔni jiginna Ntelit dugu kɔni kɔnɔ ko ni maa ninnu kɔni tun bɛ mɔbili caman na ko wa fɛnɛ ko marifa girimanw kɔni tun b'u bolo ko u kɔni donnen dugu kɔnɔ ko u kɔni ye musomanin dɔw kɔni suɲɛ ni ka taga ni olu ye ko u kɔni taara ni musomanin minnu kɔni ye ko u si kɔni bɛ taa san 15 ni ka taa bila san 17 kɔni ɲɔgɔnna la jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni taara ni musomanin ninnu kɔni ye yɔrɔ min na o kɔni ma se ka dɔn an bɛ wagati min na i ko sisan ko ga sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na tigɛ kɔni bɛ se ka da ni musomanin suɲɛlen ninnu kɔni kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛn don
jouer kalo kile mugani wolonfila Bamako kɔnɔna la Kalabankura golf la zone fila kɔni olu kɔni taara don dugutaga agence dɔ kɔni kɔnɔ ni a yirala k'a fɔ ko warifalen kɔni fɛnɛ bɛ kɛ ni yɔrɔ kofalen kɔni na ni zone fila kɔni taara don yen nɔ ni ka bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin maa dɔ kɔni ma ni maa kelen kɔni bɔnɛla ani na kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni zone fila ninnu kɔni ko u kɔni taara ka bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin ni warifalen wɔrɔ in kɔni kɔnɔmɔgɔw kɔni ma ni o ko kɔni senfɛ ni u ye mɔgɔ kelen kɔni faga o kɔni kɛlen ni zone ninnu kɔni ko u kɔni ma se ka wari kɔni tabilen nɔ u bolila ni ka u yɛrɛ ɲini ka u kɔni tatɔ la taxi bolila dɔ kɔni ye sira da u ɲɛ ni ka u bɔ k'u bin ni u kɔni jogina ten cogoya la u tala ka taga sapeur pompier mɔgɔw olu kɔni ka cour kɔnɔna la o kɔni kɛlen mɔgɔw kɔni dusukun fitinɛlen jama fɛrɛntigɛlen fɛnɛ a kunda ni yɔrɔ kofalen kɔni kan ni ka taa ni cɛ fila ninnu kɔni minɛ ni ka u bugɔ o kɔni kɔnɔna yɛrɛ kɔni fɛnɛ la dɔw kɔni ye u jeni boloda ni ka ni maa fila ninnu kɔni jeni k'u bɔnɛ u nin na finitigilakaw olu kɔni bɛ se ni yɔrɔ kofalen na tuma min na o kɔni kɛra ka sɔrɔ jama kɔni tilala u ka baara la an balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ